Jine, Shubara. Ayen Bobala, comment tu sais? Mariam Bideli. Bideli Mariam kana ne faga. Kana ne faga Mariam. Nene en ba jigidi. Aw mun ba fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔ siraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnamaya. Baba. Baba Anche. Ini salah. Baba. Papa. Ini na songa jam na ta sugula. Papa. Mega kumi fe fene te kuma fe. Papa na songa jam na ta sugula kile gana. Papa. Allô? Allô, Mariam? Allô? Mariam? Ça va pas? Et t'as remis mes gâteaux ménéga? Mariam, ni yɛrɛ faga kuma la e ya ala kama sa me agli sigi cogo di ikene ne gonga foi be détruire o mama ye cogo di me tobili ka ali morte kuma an fe atenga dumuni kelen al Aïta, kana no fo. Mais non, le phone est famille, mais ana kama sa, comment c'est yorom na kana na sama ka so be mabayin. Ako la baye be ni na defo do ne daga foide la. Aish. Ai, il fait ne bene la me. Ate kuma feke. Umar te kuma ne fe, ni ne tobli ko umar te ne ga tobli kelen du. Wabi bo wakati mi aja bina wakati mi aja ni kuma na fe ala teni la jeba fu yugo wulu bila bi kan toro Mariam bi kan toro ere Allô Mariam ni ga appel tigere ijo Dajila. Madame Gwanti na fokam na fesse Umar fenema. Aya te son wala ate so. Abane do kan appel ta. Wallahi ate son. Cette fois-ci ate son. Takana. Oh yeah. Ouais, cancer. Approchons. Akaya. Voilà, allez-y. Ça va? Voilà, ma mère. Hey. Ici. Oh. Mais c'est d'une merde. Voilà, tiens, prends le l'eau. Aïcha.
Aïcha. Aïcha, télé. Subara. Ouais. Fini Wanyala. Ça. Il me le clé. Aïcha, il va faire de. O mai mangana de ya. Aïcha, télé. O ma dati fait bien. Tu as donné pour nous jamale no ya. Ya bana. O mai ngala ya. Foi. Nka kolosi ni. Ana do woni e ma da ya. Atika kuma du. Wasoro duna dapo bobole do ha. Ipuma dora asora kuma. Aisha. Aisha naje. Jine. Kigala jere. Voilà. Anyewa. Anye chiban. Alego mo misra. Aisha. Okuma wo. Alfa. E ma je Omar quoi. Esra kuma. E ma je Omar quoi. Ite fati chato Aisha, yo sabali. Yo walche kam yo dabla midin. Esra kuma. Ah? Aisha. Ah! Hey. C'est mes sont encore joués en makumare. Aisha. Yo marto ya. Ah? Grâce à Dieu, on a dawo ka kuma go. Avec moi. Et ta mam sana dawo. Aisha. Et c'est comment là? Eh bobo ya. Ki jero mar quoi? Et sera comment? E ba ni ka taa yɛrɛ ta ni sani kan ka taa ci dɔ de la e t'a ɲɔgɔn tɛ ne kɔ walayi yan ka tala trop jinɛ subaga a ye nin bɔ baara la kuma tɛ se ka Mariam b'i deli Mariam kana ne faga Mariam ne de ye n ba jigin ni kɛlɛ ne b'a dɔn i bɛ k'i yɛrɛ de ka kɛlɛ kɛ i tɛ ka Fada ka kɛlɛ kɛ i bɛ n to i b'i deli a kɛ n ba kama ne ye n ba jigin ni kɛlɛ ne ye Umar tu ibolo. Saida de Umar tu ibolo dengu. Saida de. Ike le ko abesirani. Kono ni faga. Changa che. Chiro be no enta dala de. San. Umar. Ne ba do Umar. Ne jere ko bi. Sabula Mariam be ɲini ka ne ni minɛ e kama cɛ ko ma se o ma koyi ne kɔni b'i fɛ nga m'i to Mariam bolo ne ni ka fisa n'Ala sɔnna ma n bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ mun ni e tɛ kelen ye ne kɔni b'i fɛ n kɛrɛfɛ n dusukun kɛrɛfɛ nga n'i ka fisa ni cɛ ko ye m'a to i bolo. Issa Sangare, ngana, hidan sokosa. Dugu bɛ ka dana ta ka da i kelen kan. Isa wa dugu maa ba bɛɛ tun b'a kɛrɛ kan. Nin kɛra koba ye ne bolo. Ne ta kɔni kɛra la nisɔndiya ko da. Cɛkɔrɔba ye jɔ. Appel tigɛ. Sansan ni kɔsi dɔrɔn b'i kan tigɛ. Très bien. Yɔrɔ e de y'o muso ma. I ka tɔɔrɔ yɔrɔ. Fati de y'aw ci yan. Fati wa. Ni y'a mɛn ni kulo la don o don. K'i ye fɛn dɔ k'a la n ka cɛ mun y'a dusu labɔ. Ubiyɛn mun y'a tɔɔrɔ. I ka da la k'i salen yaba. Jinali y'a to n ka kan tigɛ o. Maa da kan i kɔnɔbara dimi. I muso tɔɔrɔ cogo di sɔgɔn kan tɔ. A fɔ i b'a fɔ Kuma lamɛn. I bila la. N ka kuma laban f'i y'a lamɛn. N'i taara so kɔnɔ. Hali ni y'a mɛn. K'i tɛgɛ siran o bɛ k'a sɔgɔsɔgɔ k'a digi de la. An b'i faga k'i bɔ diɲɛ kɔnɔ. O ye Umaru ko bannen. N b'a taga bɔ yen. N'i kɔsi 500 000 nugu la kulonkɛ. A tɛ la. Papa. Vamos. Hã? Muito excelente, já não será nenhuma.
Papa. Bon kunna i farana i tulo b'a la Min jɔn sera ɲɔgɔn ma. Papa. Tati kuma laban fiyɛ lamɛn n'i taara so kɔnɔ hali ni y'a mɛn k'i tɛgɛ sɛnɛ k'a sɔgɔsɔgɔra k'a digi de la an b'i faga k'i bɔ diɲɛ kɔnɔ o ye umaru ko bannen ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma mɔgɔ si ni fupani dɔ yɛrɛ kɛ kɛnɛmana na ça tombe bien yɔrɔ ma tobili kɛ bi voilà i b'a ye min kɛ i b'i labɛn n bɛ bɔ taa restaurant na i y'a faamu baasi foyi tɛ yen ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma i ka i y'a faamu i b'i labɛn an bɛ taa restaurant na ok an bɛ taa dumuni san i labɛn. Mɔgɔ min tɛ kuma i fɛ i bɛ kuma a fɛ a tɛ kuma i fɛ a bɛ wagati joli bɔ o kana tile kan deren na ko ne ka labɛn kan ka taa restaurant na mun bɛ b'a la mun de y'a sɔrɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye dɛ ha. N'a bɔra aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya